An sɔgɔma. An sɔgɔma. Nse. Ɲɛbɔtɛ min. An taara foro la. I t'a fɔ k'aw kun taara bajanbila yala la k'aw kun taara foro la. Han? Aw kun taara mun de la foro la? Kun e yɛrɛ de ma fɔ k'an ka tigɛ jaba kɔrɔsi. An taara o de la. E ma fɔ ko kun de ne y'a fɔ wa? Aw tun bɛ mun de la kun? Mun de y'aw bali ka taa foro la? Kalabanci kalaba dɔgɔjɔla ninnu. I sɔrɔ tɛrɛ ɲɛ bɔ na. Dangaden. Aw bɛ nin bɛɛ la tilala ka baaraw la. Ayi. An tun na an lafiya bɔ fɔlɔ. Ka sɔrɔ ka segin. Aw bɛ ka kulonkɛ kɛ kojugu la. N'aw b'a ka dangadiya la. N'aw b'a ka surantɛrɛ jogoya la. N'aw ma kun ta ka bɔ ne kan. N bɛ fɛn kalo min ka farin ni foroto ye. Baasi tɛ ba in. Dumuni. Ko dumuni de ya? A bɛ n'a fɔ kunkolo bɛ fɛ ka tiɲɛ. A ye dumuni dɔ tobi k'a bila yan. Han? Sɔgɔmada in na Asan kun ye seri min bɔ tɔ sa. Ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn. Aw teri y'aw ba n'aw fa faga. Aw teri tɛ se ka foyi kɛ ne la. Ne ka kunna ni karabugu jalaba ye. N'aw ni dun. Ne bɛ bala ŋɔnɔ de la. Aw ye ne faamu. N kana ɲɛtugu k'a yɛlɛ k'a sɔrɔ o jɔlen bɛ yan n'an ma ta ka taa n ka gan kɔrɔsiɲɛ. Sisan. Dangaden ninnu. N bɛ ko d'aw kan. N ye kɔlɔkɔlɔ teri jugu di ye. Ne ko fasaya ni basaya bɛɛ de bɛ tan tɔ. Jɔn de bɛ saba kɔ la dogo? Fo ɲuman dɔn b'a kelen kelen. Nka ne kun t'a dɔn k'an masaw ta ne kɔfɛ k'an bɛna se ka masako Ami kɛ ka ba in to balolen. Suba tɛ o koyi. Kɔba de bɛ Asan. Nka an masaw kɔni na ta k'an to bolo ɲuman kan dɛ. Mɔgɔninfin, I mana ko ko kɛ I bɛ sara n'o de. Wa I b'o tɔnɔ sɔrɔ. Diɲɛ don o don a bɛ k'an jalaki k'an de nɔ ye an masaw ka saya ye. O tɛ baasi ye. An kɔni k'an ta k'a bonyani ye. Sabula o de y'an se. An ka wuli k'an ka baaraw kɛ san'a kana bɔnɛ jigin an kan. Bani ko onwa. Niko. Aw mɔgɔ filɛ la jɔn donna ne ka so kɔnɔ ka taa n ka wari ta? Ko wari wa ba in. Ne kɔni ma ta. N bɛ segin k'aw ɲininka. Aw filɛ la jɔn donna so kɔnɔ ka ne ka wari ta? Aw ma ta. Kuma. Da t'i fɛ wa? Ne ko aw
aw mɔgɔ fila la jɔn donna ne ka so kɔnɔ ka taa n ka wari ta Bayi e y'i ka so kɔnɔna donni tigɛ na a bɛ wagati bɔ baasi tɛ aw kana bɔ nɔ dɛ a ye n kɔnɔ n bɛna sisan aw kana bɔ nɔ dɛ ne ko e de wari in ta wa ne ma don bayi ni ka so kɔnɔ ne ye n kalan fa su n'an ba su ne ma bayi ni ka wari ta baasi tɛ dalen e dun a fa ta furu la me bɛ ni ka wari ta ka mun fa ye n t'a dɔn wa bisimila Bayi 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 n'a ma si ka wari ma koyi bayi n'a ma ta koyi ne ko aw mɔgɔ fila la jɔn ne ka wari ta o ma ta Amadu i ka so kɔnɔ koyi bayi bayi n'a ma don fiyewu asa kumba n bayi ne ko n ko mɔgɔ fila la jɔn donna ne ka so kɔnɔ ka taa n ka wari ta o ma an don b'i ka wari ta bayi a ma kalan fa su n'an ba su n'an ma ta a y'a gwa bayi n ko k'aw gɔ kumere kan bayi ni y'an to gala ye bayi fo ka taa sa aw ka ɲɛnamaya to kɔnɔna na hali ni mɔgɔ ye wari bila k'aw k'a ta aw tɛ sɔn bayi o ma ta e ye ne faamu Asani Kumba aw ka ɲɛnamaya tɔ bɛɛ hali ni mɔgɔ y'a fɔ ɲɛna ko tununi kɛra aw tɛ sɔn ka maga wari la bilen o banna o ma ta bayi fo ka taa sa n ko tɛ suɲɛni kɛ bilen an dun bɛna nin kɛ cogo di kɛcogo wɛrɛ b'a la an ka wari ɲini k'a sara ko e de y'a ta ta fa ta furu la m'o ta cogo di ma ta ka mun k'a la baasi tɛ an tɛ taa se Minɛta ma n'o sɔnna k'a juru don an na e bɛ taa se Minɛta ma e bɛ wari in da dɔn wa n'an seginna sisan k'an bɛ taa ɲininka a da la e bolo k'o tɛ balo wɛrɛ de ya bayi e ko an wa ne ko a fɔ aw bɛna to ne bolo nin togoya in na han bayi cogo di ta aw ma se furu ye wa aw bɔɲɔgɔn fila fɛn fɛn bɛ yen a bɛɛ furula sa aw bɛ ka mun de kɔnɔ n'aw tɛ furu bayi dugutigi denkɛ tun y'a fɔ ne ɲɛna k'a bɛ fɛ ka ne furu nka ne tun bɛ ka siran k'a f'i ye e dun ayi fɛn tɛ ne bolo e kɔnɔna su kolen don togoya min na nka e ta ko ɲɛ bɛ n kɔnɔ asa e ko dugutigi denkɛ de ko k'a b'i furu wa o ti kɛ fo ni ne sara dugutigi den ye furu i tere ka taa dugutigi bulon ci ya n'i bɛ sogo ne la hali ka wuli ka bɔ sogo in na bari sogo mɛn ta tɛ ne na ko ba kɛ walasa k'o ko bali dangaden kɔrɔ fila bilalen aw tere de aw fa n'a ba faga ne b'a dɔw da a tɛ wuli ka bɔ ɲɛkɔrɔ ko dugutigi den k'ale furu ne balolen ɲɛna yan ayi o tɛ se ka kɛ sa o tɛ kɛ abada Hasan Nam Karim ne ko bangebaa bonya ye tiɲɛ ye
Nani bangiba min tɛ k'a dɔ ye ni ko i t'i yɛrɛ ta. Karim, ni bɛɛ n'i m'a dɔn k'a fɔ k'a furu cɛ a n'a kɔrɔmuso taara da k'a kan k'a jɔ anw ni gɛlɛya bɛɛ lajɛlen cɛ k'a fɔ an na se ka mun k'o la. Karim, ne ko muso n'i ma muɲu, ne ko Karim, i na se ka furuso dekun kun wa? I tɛ se k'o ko. I bɛ yafa ma ni n ka kuma in digili la. Baasi tɛ. Ne ko dɔgɔnin don. A bɛ yen nka kabini kunun a b'a la k'a kɔnɔ bɛ k'a dimi. Kɔnɔdimi wa? Awɔ. An bɛ fura ɲini. An bɛ fura bɔ. N ma fura foyi sɔrɔ. O tɛ baasi ye. N bɛ tila ka fura dɔ kari ka d'i ma. A bɛ t'o tobi ka d'a ma. Karim, tobili ko in de bɛna kɛ baara ye. K'a fɔ n'anw taara ni fura ye du in kɔnɔ k'an bɛna fura in tobi ko k'a di ne dɔgɔnin ma. Anw ba na se k'a faamu. Anw ba tɛna n'a fɔ k'an bɛ k'ale baaraso in kɔnɔ. O ye tiɲɛ ye. I ye tiɲɛ fɔ yɛrɛ de. N yɛrɛ ka fura in ta ka don f'i ye. N'aw bɛ to ka taga foro la a bɛ taa minɛ. E b'o kɛ de. Kosɛbɛ. Baasi tɛ. A bɛ diya n ye kojugu. O tɛ foli kɔnɔ. E b'a dɔn i kama ne bɛ kari kɛ ko bɛɛ lajɛlen ye. I ka di ne ye kosɛbɛ. Baasi tɛ. Kuma a tun ka di ne ye i ka gɛrɛ Abdulayi denkɛ ne la. Bayi, ka gɛrɛ la cogo di? E yɛrɛ b'a dɔn i sera furu ye o tɛ tiɲɛ ye. Ne tun b'a fɛ i ka gɛrɛ a la walasa a ka. Bayi, o tɛ ne fɛ la koyi. Ne ko munna hali ni mɔgɔw k'a bɛ gɛrɛ e la ka adamadenya taasira jira e la walasa i ka se k'i numan bolo ni kini bolo dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na i bɛ yɛrɛ kɛ i b'a fɔ ko den ɲɛni dɔ tulu bɛ kɛ den min bara la i t'i ka mulu baliya la dɛ wa i tɛna to ne bolo si la i tulo bɛ nin na ni ne ko i ka min kɛ i bɛ sɔn o de ma. A ɲɛ bɛ ne kɔnɔ. Antle. Antle. Nse. Karba. Ah, baik. Somɔgɔw bɛ di? Asiti. Nse. Sigiyɔrɔ bɛ yen. Donc a furu ta. Bayini, i kun ye mɔgɔ bila ma. N nana i ka wele jaabi. Denmisɛn ninnu bɛ ne ka so kɔnɔ ani diɲɛ fɛn bɛɛ de kan ka ne ma. Ne tun b'a fɛ k'i bila ci la. Bayini, o dun ye mun ci ye tun? Ka bi kuma kan walasa k'a mogotigiya ta. N'o kɛra ne bɛ se ka nkalon tigɛ ka da u la. Mɔgɔ
bɛ se ka nin k'i woloden na cogo di? O t'i ka sira ye wa ne wolodenw tɛ n'i banna n ka fɔli ma n bɛ nkalon da i la nkalon min tiɲɛ bɔlen don n'o kɛra i bɛ sɔn ka dugu bila sababu la. Bayini ne ko ten, n'i ka fɔli mɛn. Ayiwa sini ni tile yɛlɛla n bɛna kuma ci k'a ka taa n ka fura bɔ kungo kɔnɔ n'o kɛra i bɛ fɛrɛ a ma. Ayiwa o tɛ baasi ye, n'i ka fɔli bɛɛ lajɛlen mɛn. An bɛnna wa? Awɔ. O la ne bɛ sira ɲini. Sira b'i bolo. Fo n ka nkalon de tigɛ ka da u la ni janfan kelen wa u bɛ bɛn ni kelen kɔnɔ. Sira, ni tɔɔrɔ tɛ kelen ye wa ni tɔɔrɔ yɛrɛ tɛ fila ye. Ne ni n dɔgɔnin ye kelen kɛ dɛ. E b'a fɛ ka mun de fɔ sisan Asa? Sira, n'a fɔla ngala ye dugu o dugu jɛ Bayini de b'anw kan k'anw teri y'anw masaw faga. Ne ko ngala ka latigɛ ani manifin tere kelen no wa? Olu tɛ fɛn suguya kelen ye nka ne kɔni b'a dɔn n'aw ma wuli k'aw jɔ n'aw m'aw cɛsiri nin ko in na nin ko in tɛ ban ta ye tan dɛ. A mana kɛ cogo cogo Bayini tɛ kɛ foyi ye anw masa kɔ. O ye tiɲɛ ye. Ne ko ne bɛ fura dɔ sɔrɔ e bolo wa? Kunba de b'a la k'a kɔnɔ bɛ k'a dimi kabini kunun. Kunba basi tɛ, fura bɛ yen. Aw bɛ diya n ye. An la Bayini. Karim somɔgɔw. Karim. Naamu. Hakɛ to, kuma bɛ n bolo ka f'i ye. Ne kɔni b'a dɔn n'i bɛ muso ɲini ka furu muso ɲini ka furu. Asa t'i ka muso furu ta ye dɛ. Fɛn min teri y'a fa n'a ba faga mɔgɔ min nana i ko a k'a bo dun han? E tiɲɛ fɔ nka ne kɔni bɛ saya ko ninnu ne b'olu bila dari masakɛ minɛ kɔnɔ n'an y'o bɛɛ lajɛlen kɛ ko i teri ye a fɔ an na sigi kɛ. Ayiwa basi tɛ mɔgɔ lasɔminen o ka jugu ni jinɛ ye. Ne ta ye k'a f'i ɲɛna dɔrɔn de aw denmisɛnw filɛ nin n'aw jarabira ka ban aw dusukun n'aw ɲɛ o tɛ yeli kɛ bilen. Ne ta ye k'i ladi. N y'a faamu n bɛ hakili to a la. Basi tɛ ne bɛna fɔlɔ. K'an bɛn. Ayi o tɛ se ka kɛ sa. Fo ne ka nin denmisɛnnin fila ninnu faga de nka n bɛna fɛɛrɛ jumɛn de sɔrɔ u la? N'a fɔra ko ne furula ka na fara n kɔrɔmuso kan ko ne ma den sɔrɔ o ka sa ka denmuso fila to ne bolo yan k'olu ka hɛrɛ sɔrɔ ka ne balolen to fo ni n dɛsɛra o tɛ se ka kɛ o fo n k'u faga de. Dugutigi den ka Asan furu ka ne to balo la ne yɛrɛ bɛna fɛɛrɛ jumɛn sɔrɔ k'a sɔrɔ ne tɔgɔ t'a la ni jamu t'a la. Ayi n bɛna kɛnkɔnɔ de d'u ma u yɛrɛ tɛ ka k'a kɛ ga la n'u y'o tobi k'o dun n'u
sara jɔn bɛna ne tɔgɔ fɔ n tɔgɔ t'u la jamu t'u la o de ye fɛɛrɛ ɲuman ye o tɛ se ka balo kɛcogo t'a la ala ka sini yira an na bɛɛ a asanko n'a kumako a bɛɛ de bɛ ban pewu ne ma den sɔrɔ ni sinamuso denw ka tila ka balo denmuso fila k'olu bɛ yɛrɛ sɔrɔ ka ne balo o tɛ se ka kɛ kɛcogo t'a la kɛcogo foyi t'a la ne tɛ sɔn b'u faga di ne tɛ sɔn Ban. Ni sɔn ka di bi dɛ. Asa. Sini. Ni ngala sɔnna ka sini yira an na. N bɛna jɛgɛ kɛnɛ naji dumanba de tobi ni kuma ye. Wa n bɛna bosokɛ de bila a bɛ taa ba la ka taa jɛgɛ kɛnɛ minɛ n b'a dɔn ka d'aw ye dɛ k'o tobi. Mɔgɔ si t'a dun aw mɔgɔ fila kɔ. Bari ne nana sigi ko n b'a dun aw bɛ siran ne ɲɛ o. Mɔgɔ bolo ko ne ye mɔgɔ jugu ye ka sɔrɔ ne tɛ mɔgɔ jugu ye. Aw kanu min bɛ ne dusukun na ni ala tɛ jɔn si de t'a dɔn. O bɛ sɔn ka diya n ye dɛ Ban. Kori wa sini n b'a tobi a bɛ kɛ dama. An ka taa fɛ an ka guwa kɔrɔ siɲɛ. Kani jaduma ninnu tɔw lajɛ a bɛ sɔrɔ yɔrɔ kelen pe Torche Communication. Awɔ tiɲɛ don Torche Communication. Awɔ yɔrɔ kelen pe Torche Communication. Yɔrɔ kelen pewu Torche Communication. Ka ne jaduma ninnu lajɛ ka fɛrɛ a ma yɔrɔ kelen pe YouTube kan Torche Communication tape dɔrɔn i ka aimer i ka partager i ka segin k'i abonner an bɛ ɲɔgɔn bolo.